Sirifila Jakan filɛbagaw, foli ale ni waleɲumandɔn, o bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye, aw minnu bɛ Sirifila Jakan filɛ jamana kɔnɔ ani ni jamana kɔkan la, ka aw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na. An ka Nko jɛmukan filɛbagaw, k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama. Nin lase in bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun nin tumaw la. An bɛ wele bila an ka nko karamɔgɔbaw ma, olu ka na ɲɛfɔli k'an ye farafinna kow kana la, walasa an ka farafinya a kana tunun cogo si la. O kama bi, an ye wele bila an ka karamɔgɔba dɔ ma, an ka nko karamɔgɔba don jamana kɔnɔna na nɔ, ni a bɛ wele ko Bakɔrɔba Jabatɛ. Aw b'a dɔn nko kɔnɔna na ni nko jeli ye. Nka Bakɔrɔba Jabatɛ ka kɔn o ɲɛ, jamana in kɔnɔna na nɔ, ale yɛrɛ tɛ maa dogolen ye, sabu olu ye farafinya dɔnkili dabagaba kɔrɔw ye an ka jamana kɔnɔna na nɔ. A bɛ fɔ min ma ko ensemble instrumental, ale olu ye dɔnkili fɔlɔw dabaga ye. Nka bi, Bakɔrɔba Jabatɛ a bɛ nko kɔnɔna na kosɛbɛ, wa a bɛ ka mɔgɔw su ka kɛ nko kalan kan. Foli bɛ bila nin bɛɛ ɲɛ fɔlɔ. Karamɔgɔ, i ni jɔ. Ala ka jɔ sabati ka wuruki k'a banba k'a to a ma. N ka foli bɛ Maliden bɛɛ ye, mun bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan. Mali den bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen. A ye n'a fɔ farafin den bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen. Nka i ye jɔ min fɔ, bon, mɔgɔ caman tɛna nin faamu. Jɔ b'i n'a fɔ mɛ an ka fɔlɔfɔlɔ kan na, an ka kan na yan, parce que an tɛ se k'a fɔ bamanankan, an tɛ se k'a fɔ maninkakan ala, mais an yɛrɛ ka kan fɔlɔfɔlɔ la, jɔ bɛ i n'a fɔ min salamu aleku, i n'a fɔ min kisi, ka kisi ɲini Ala, k'a fɔ kisi b'i ye. Donc jɔ de y'o ye, i y'o de kɛ ne na sisan, n y'a segin i ma. N ko Ala k'a wuruki k'a sabati k'a banba k'a to a ma. Mɔgɔw kɔni b'olu kɔrɔ dɔn. Fɛn o fɛn ye wurukili ye, o kɔni ye taaɲɛ ye. Banbali kɔni, o ye kologɛlɛya ye. Taaɲɛ kɔni, bɛɛ b'o dɔn an ka kan na. Donc n y'o de fɔ, Ala ka Mali taa ɲɛ fɛ. Donc Ala sago, i sago. N ye jɔ segin i ma. Tabarikɛla. An filɛbagaw, n ko jeli Bakɔrɔba Jabate bi min b'an an fɛ ka o ɲininkali k'a la, o de ye Bakɔrɔba Jabate. Ale ye bi a nko kɔnɔna na, nko jeli, ale ye dɔnkilibada ka mɔgɔw su ka kɛ nko kalan kan. Nko karamɔgɔ fana don, a ye nko kalan bi. Nka n'i y'an ka jamana in lajɛ, Bakɔrɔba Jabate karamɔgɔ, mɔgɔw b'a fɔ ko nko ni nko kalankun ye kan kɔni dɔnniya ye, ko olu b'o dɔn kaban. N'i kɔni ye jamana in kan dɔnbagaw wele ka na bi, bamanankan dɔnbagaw wele ka na bi, o kuma fa n'a ba si tɛ se ka fɔ e kɔ. Ɔ san bi caman ka o kɛ bamanan Segu masakɛw tanu dɔnkili dali la, an ka Sunjataw tanu dɔnkiliw dali la, ka o bamanankanbaw n'o zanabaw fɔ dɔnkiliw kɔnɔna na, o kɔrɔ ye e bɛ kan in dɔn kosɛbɛ. Ɔ nka ka na nko kalan bi, Bakɔrɔba Jabate, e ye nko kalan mun na? Ayiwa, tabarikɛla, ne ye nko kalan Mali yɛrɛ kanu de kama ani farafinna yɛrɛ kanu. Ne y'a a kanu ka nko kalan. Bon, ni mɔgɔw m'a faamu, a bɛ k'i n'a fɔ min nko in ye kan wɛrɛ de ye, k'a sɔrɔ kan wɛrɛ tɛ. Anw ka kan fɛn o fɛn, filakan o, bamanankan o, marakakan o, miyankakan o, i tɛ se k'a si fɔ n'i m'a fɔ ne ko ou bien u ko ou bien anw ko. Sɛbɛnni in tɔgɔ dalen don o de la. N'o tɛ, sɛbɛnni in ye an yɛrɛ ka sɛbɛnni de ye, farafinna sɛbɛnni de don. Ɔ mais ne donna a kɔnɔ farafinna kanu de kama, parce que Ala yɛrɛ b'a fɔ kuranna kɔnɔ, kuranna sura wɛrɛ, ko ikira, ko an ka kalan, ko bɛɛ ka kalan. Bon, a ma fɔ an ka kalan arabu la, a ma fɔ an ka kalan tubabukan na, a ma fɔ an ka kalan américain kan la. A kɔni ko an ka kalan. Bon, adamaden o adamaden, n'i kalanna, nimisa t'o la. I y'a faamu? Nimisa foyi t'o la, f'a k'a sɔrɔ kalan dɔ bɛ, i y'o kɛ. Bon, kalan tɛ sɛbɛnni yɛrɛ fana dama ye, k'a fɔ n bɛ sɛbɛnni kɛ k'o ye kalan dama ye. Non, kalan t'o ye. Bon, kalan kɔni ye i ka se ka dɔnniya sɔrɔ fan dɔ fɛ. Donc adamadenya dɔnniya tɛ ban. Bon, i yɛrɛ y'a fɔ ensemble instrumental la k'a fɔ ne ye yen kɛ. Bon, ne ma don école la, mais n nana ensemble instrumental la. Bon, n y'a ye k'a fɔ baara dɔw bɛ yen nɔ, o tɛ taa kalan dɔw kɔ. O y'a sɔrɔ n ye dɔ kɛ, u b'a fɔ min ma ko baliku kalan, n'o ye den nafila ye. N ye dɔ kɛ o la an ka village la. Bon, n segira tugun ka taa jumasi o jumasi, n bɛ taa so, n bɛ taa o continuer karamɔgɔw bolo ka se ka n ka sɛbɛnni kɛ o la. Ne bɛ fɛn o fɛn kɛ, n b'a sɛbɛn. Donc a t'i n'a fɔ ne ka ɲamakala ye ka kuma fɔ n kun fɛ ten. Ne bɛ kuma, n bɛ ɲinini kɛ, n bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ, n bɛ tila k'a sɛbɛn. Ala nana kɛ, bon, ni cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ to ka ɲɔgɔn ye dabanani na, o bɛ o tora k'a fɔ ɲɛna: "Aa, Bakɔrɔba Jabate, sɛbɛnni dɔ bɛ yen, o ye an ka farafinna sɛbɛnni yɛrɛ de. Ni e y'o kalan, aa, i bɛ nafa sɔrɔ a la, wa Malidenw fana bɛna nafa sɔrɔ a la, u bɛna dɔn k'a fɔ ko sɛbɛnni ye min ye." N k'o ye sɛbɛnni jumɛn de ye? Ko n ko ayiwa, n ko ne t'a kalan yɔrɔ dɔn. N ko i bɛ yɔrɔ dɔ fɔ n ye. Ɔ, a ye yɔrɔ dɔ fɔ n ye. O waati n ma se ka taga yen. Bon, Ala y'a kɛ, don dɔ munumunutɔ, n y'a sɛbɛnni ye da dɔ la, n taara yen. Ala y'a kɛ, n y'a sɔrɔ o ye n yɛrɛ balima dɔ ye, n'o ye Jabatelakaw ka yɔrɔ ye. N taara yen. Aa, n ko ne b'a fɛ ka nin sɛbɛnni in kalan. Aa, o ko k'e tɔgɔ? N ye n tɔgɔ. Aa, o ko tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni e y'a kalan, a ko an bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ a la. Ko ne bɛ yɔrɔ jumɛn? Ko ne bɛ commune na. Ɔ bon, o ye numéro dɔ sɛbɛn ka di yan. N ye, n nana so, n y'o numéro wele. Bon, o bɛnna ni Mamudu Sangare ka numéro ye. Yala ale fana ye n ko karamɔgɔba ye. Ale ko aa, ko vraiment, ko ne donna a na, k'o bi diya u ye kosɛbɛ. Ɔ, Ala y'a kɛ, kalanyɔrɔ dɔw bɛ yen, u b'a ko Bankɔrɔ Jara ka kalanyɔrɔ la. Bon, n taara yen, kafa minnu kan ka san, u b'a fɔ livre fɔlɔ ni fɛnkɛ ko kafa, o mun kan ka san, o y'o olu kofɔ n ye. N taara o san ka na. Ɔ bon, komi ne tɛ sigi, bon, waati kelen kelen minnu na ni fɛrɛ la, bon, n bɛ taa yen. Ɔ, n bɛ taa ka taa dɔ kalan. Ɔ, fɔ n yɛrɛ ye n bolo da yɔrɔnin dɔn. Ɔ, i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, bon, ni ko o ko n'a y'a sɔrɔ i bɛ ko wɛrɛ kɛ k'a kɔrɔ, a bɛ nɔgɔya i bolo. Kan wɛrɛ tɛ o, anw yɛrɛ de ka kan don. Bon, tubabukan ni arabukan ninnu, n'i y'a ye a kalanni bɛ gɛlɛya an bolo wala an ka denw bolo, parce que fɛn fila kalan de don. Parce que e bɛ ka kan kalan, i bɛ ka sɛbɛnni kalan, o kalan ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ. Ni e ko k'i ka tubabu sɛbɛnni kalanni ɲɛɲini ka tila ka tubabukan ɲɛɲini, o ka gɛlɛn dɛ. Ni tubabuden ni anw ka den donna tubabu kalan na ɲɔgɔn fɛ, i y'a faamu, e bɛ min dɔn san 10 kɔnɔna na, ale b'o dɔn san 5 kɔnɔna na, parce que ale ka kan don ka kɔrɔ. Bon, ale bɛ sɛbɛnni dɔrɔn de kalan, mais e bɛ ka sɛbɛnni kalan, i bɛ ka kan kalan. Bon, ni sɛbɛnni fana bɛ anw ka jamana kɔnɔ yan, min fana ye n ko ye, anw bɛ sɛbɛnni dɔrɔn de kalan, mais an tɛ kan kalan. An bɛ sɛbɛnni de kalan ka se a sɛbɛn cogo la, mais an tɛ kan kalan. Donc o la, o b'a nɔgɔya anw bolo. O ye ko caman nɔgɔya ne bolo kosɛbɛ n ko kalan na. Donc n y'a kalan. Bon, n kɛlen k'a kalan, vraiment, n nana ka na fɛnw ye a kɔnɔna na min yɛrɛ ye a kalanni tɔ kanu donna kosɛbɛ, parce que mɔgɔ min kɛra sababu ye ka n ko in sɛbɛn k'a di farafinna ma, n'o ye karamɔgɔ Solomana Kante ye, fɛn dɔ de y'a bila a la. O karamɔgɔ munɛ de y'a bila a la, parce que adamaden, n'i lagosira, i bɛ munɛ. N'i munɛna, ni dusu b'i kɔnɔ, i bɛ fɛn kɛ dɛ, i bɛ fɛn dɔ de kɛ dɛ. Solomana Kante de munɛna, parce que ale anw yannɔka don, ani ne yɛrɛ bɛ bɔ fan kelen fɛ, parce que a buruju ye Kɛnɛnkun de ye. Mais a bɔra yen, a buruju bɔra yen ka taa sigi Wasolo Sikɔrɔni, ka tila ka bɔ yen, bon, ka taa an n'a fɔ, an b'a fɔ yɔrɔ min ma sisan k'a ko Laginɛ jamana. Sinon an bɛɛ ye jamana kelenw ye. Voilà. Donc ale ye a sɔrɔ a fa ɲafan, olu bɛ arabukan de kalan. A y'o dɔnniya ɲini kosɛbɛ, mais a taara munumunu dɔ la Kɔdiwari ɲanfan fɛ. O Kɔdiwari, yanni indépendance ka ta, bon, i b'a dɔn hali sisan Libanɛw ka ca Kɔdiwari mara kɔnɔ kosɛbɛ. Donc Libanɛ dɔ de tun bɛ na, a bɛ na Libanɛw sigi cogow ni fɛnkɛw ɲɛɲini Kɔdiwari jamana kan. Bon, o de ye sɛbɛnni dɔ kɛ farafin kan, a tɔgɔ ye ko Kamali Mariwa. O de ye sɛbɛnni dɔ kɛ farafin kan ka farafin lagosi, ko ale nana farafinna, ko ale y'a sɔrɔ farafin ni kɔnɔ bɛɛ ye kelen ye, k'ale kɔnɔ ka fisa farafin ye, ko parce que n'i nana farafinna, ko farafin kan si tɛ se ka sɛbɛn. Ko farafinw mana sigi ɲɔgɔn kan dɔrɔn, cɔgɔ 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 cɔgɔ, ko n'u wulila dɔrɔn, k'o y'a bannen ye. Foyi tɛ t'u kɔnɔ. Foyi tɛ u t'u kɔnɔ tugun. Ko mais o maloya tɛ farafinw na, c'est à dire o munɛ t'u la. Ko mais ko o yɛlɛko de b'ale la. Bon, o de ye nin kalan kan wɛrɛ lɔ k'a ye a ye farafin lagosi. N'o ye nko sɛbɛnni kɛbaga ye. Nko sɛbɛn kɛbaga ye, Solomana Kante nin. Donc a munɛna, a y'a ɲini Ala fɛ ko yanni ale ka sa, fo Ala ka sɛbɛnni dɔ di ale ma, ale ka sɛbɛnni kɛ k'a di farafinw ma ka sɔrɔ ka sa. A ma fɔ k'a di Malien ma, a ma fɔ k'a di Guinéen ma, a ma fɔ k'a di Ivoirien ma, a ko k'a di farafinw ma ka sɔrɔ ka sa. Bon, ale y'o baara daminɛ ka sɛgɛn ni ɲɛni bɛɛ kɛ ka sɛbɛnni in dilan. Diɲɛ bɛɛ, mɔgɔ kelen ka sɛbɛnni dilan ka fɛn bɛɛ sɛbɛn a la, ka tila ka livre 200 sɛbɛn a bolo la, diɲɛ bɛɛ, farafin ni farajɛla bɛɛ, a fɔlɔ y'ale de ye, Solomana Kante. Donc ale de ye sɛbɛnni in kɛ k'a di farafinw ma. Bon, ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sɛbɛnni in kalanni daminɛ, karamɔgɔ, a bɛ k'i n'a fɔ min farafinya pikiri de kɛra e la. I y'a ye, parce que farafinya kanu bɛ don i la, i bɛ farafin kow dɔn. I yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, i y'a dɔn jeliya kɔni, an bɛ wolol'o la ka mɔ o la. Mais ne kɛlen ka n ko kalan, a tilara ka dɔnniya sugu wɛrɛ di yan tugun. I ka nin dɔnniya Ka sɔrɔ farafinna dɔnniyaba ninnu bɛɛ kɔfɛ. Kɔfɛ, a tilara ka dɔnniya wɛrɛ di yan min ka bon kosɛbɛ, parce que o dɔnniyaw ye mun ye? Dɔnni sugu bɛɛ b'a kɔnɔ. N'i ko ko Mali histoire, i n'a fɔ Mali dɔfɔw, a kokɔrɔw, o b'a kɔnɔ. N'i ko ko farafinna kokɔrɔw, farafinna sigicogo, o b'a kɔnɔ. N'i ko farajɛla yɛrɛ sigicogo, o b'a kɔnɔ. Bon, n'i bɔra o kɔnɔna na fana, i bɛna dɔnni wɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na min ye diinɛ yɛrɛ fana dɔnni ye, Ala ka diinɛ yɛrɛ dɔnni. Kuranna b'a kɔnɔ. N'a y'i diya, i b'a bɛɛ kalan k'a sɔrɔ i ma taa sigi kalanbulon kɔnɔ. I b'a bɛɛ kalan, i b'o dɔn. Hadisaw b'a kɔnɔ. Hadisa yɛrɛ min bɛ ne bolo ani kuranna min bɛ n bolo, kuranna fila bɛ sɔrɔ n bolo, hadisa min bɛ n bolo, a ka ca dɛ. Bon, i bɛ diinɛ ɲini ɲɛɲini fan bɛɛ fɛ. N'i y'a a livre o livre ye min bɛ diinɛ ko fɔ, n b'o san ka t'o kalan k'o kɔnɔko dɔn. Donc an bɛ yɔrɔ min na komi bi, ɲamakalaya sira fɛ, n bɛ se ka kuma ni faso ye ka waso ni a ye an ka kokɔrɔw la. N'a nana diinɛ sira fɛ, n bɛ se ka n ka waso n'o fana ye ka n ka diinɛ dɔn, ka n taa cogo dɔn diinɛ kɔnɔ. Donc o de ye n ko diya ne ye ka don a kɔnɔ. Ala sago i sago. Ayiwa, an filɛbagaw, yɔrɔ faamu sɔrɔla nin na. Hali bi an bɛ taa ni kɔrɔfɔ ye. N ko kalanni karamɔgɔ Bakɔrɔba Jabatɛ, n'o ye Fifi Joli ka bakɔrɔba ye, ka na n ko kalan bi, a bɔra sisan ka nafa caman fa la. Nka hali bi an mago bɛ yɔrɔ min na, mɔgɔ dɔ bɛ fɛn dɔ kalan ka a fɔ ka a nafa sɔrɔ a la, nka a bɛ se ka kɛ sababu ye o tigilamɔgɔ fana bɛ sira bɛ da o tigi ɲɛ k'a fɔ ka a k'a lase mɔgɔw ma. Yala o ɲɔgɔnna kɛra i la wa? Sabula i bɛ baara min kɔnɔ, n'i nana n ko kɛ n ko jɛnsɛnna ye sisan, yala a tɛna i ka sira fɔlɔ datugu wa? O kɛra i la wa? Non, o ma kɛ n na. A ye n ka sira fɔlɔ yɛrɛ de dayɛlɛ ka di yan, parce que a ye n ka sira fɔlɔ dayɛlɛ ni mun ye? Fɔlɔ, n tun tɛ fɛn caman dɔn, o farala n ka dɔnni kan. Et puis yɔrɔ dɔw tun bɛ yen nɔ, diinɛ mɔgɔw cɛ la, n tun tɛ se ka kuma olu cɛ la ka se kisa dɔ ma. N wasalen bɛ kuma olu cɛ la, parce que mun na? Anw ka diinɛ faamu kojugu, o de tilara ka anw kale diinɛ na k'an kun turu dugu ma. O caman bɛ yen, an diinɛ faamu kojugu anw fɛ dɛ, o de tilara ka anw kun turu dugu ma, k'an kale, k'an kɔ don diinɛ ma. Donc n'i y'ale kalan, i b'o caman dɔn. I bɛ se ka kuma hali ɲamakalaya yɛrɛ sira fɛ diinɛtigiw ɲɛna kosɛbɛ. N'a kɛra an ka danbe fɛn o fɛn ye, a kɛra bamanan danbe ye o, a kɛra maninka ye o, a kɛra miyanka ye o, a kɛra sɛnɛfɔ ye o, an ka Mali siya bɛɛ, i bɛ se ka kuma ka wasa ni a bɛɛ ye a ka danbemafɛnw na. Donc a y'o sira dayɛlɛ ne ye kosɛbɛ. Et puis min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye fana, ni n taara olu fana cɛ la, n bɛ se ka kuma ka wasa ni an ka jamana ye kosɛbɛ. N yɛrɛ bɛ fɛn dɔw fɔ. Fo mɔgɔw yɛrɛ bɛ nimisa k'a fɔ u bɛ bolo min kan ni jamana bɛ ka taa bolo min kan, u bɛ nimisa o la kosɛbɛ. Don dɔ, n yɛrɛ kumana yɔrɔ dɔ la ka kuma ka kuma, dɔ yɛrɛ ye n ɲininka ko o kuma na, bakɔrɔbaw ko farafin yɛrɛ bɛna bɔ nɔgɔ la saa jumɛn? Aw ye nin ɲininkali kɛ. Ne ko n ko ni farafin yɛrɛ dara a la saa min k'ale ye farafin ye, an bɛ bɔ nɔgɔla daminɛ o san. N ko parce que e min bɛ ka ne ɲininka nin ye, i y'a faamu, farafin wolo de bɛ e kɔnɔ, e kan, mais tubabu sɔnkun de b'i la, tubabu jogo de b'i la. N'o tɛ min na, i b'a sɔrɔ arabu ka jogo de bɛ o la, arabu ka taabolo de b'o la. Bon, silamɛya dun m'a fɔ ko mɔgɔ k'i danbe bila, tubabuya m'a fɔ ko mɔgɔ k'i danbe bila. O de kosɔn ne b'a fɔ kɛnɛ caman kan, n ko ni an m'an cogo dɔn, n ko jamana in bɛ tunu don dɔ la pewu, hali an trace t'i ye. Ah ouais, n b'o fɔ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ɲɛna kosɛbɛ. N ko parce que mun na, tubabuya bɛ k'an dun fankelen fɛ ka na, arabuya fana bɛ k'an dun fankelen fɛ ka na, fan dɔ in fɛ ka na. O tuma n'o fila ye ɲɔgɔn kunbɛn o na, an bɛ taa min? Anw danbe bɛ taa min? O tɛ ko bannen ye. Donc bon, Ala dun barika la, ne ye farajɛ jamana caman kɛ, n ye farafinna jamanaw caman kɛ, n ye arabu jamanaw caman kɛ. Bon, i mana sɛgɛsɛgɛ cogo o cogo, n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ olu ka danbe b'u bolo. I mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ taa sɔrɔ u ka danbe b'u bolo. Bon, ni e y'i danbe bila ka tugu mɔgɔ wɛrɛ ta kɔ, a ye n'a fɔ min Solomana Kante ka kuma na, ko n'i ye bugu dɔ ncɔn ta k'a sigi bugu dɔ sanfɛ, n'a ma bonya a ma, k'a bɛ dɔgɔya a ma. Donc o la, ni anw y'an ka jamana ncɔn ta k'o sigi arabu jamana dɔ kunna, bugu kunna, ou bien k'a sigi tubabu jamana dɔ kunna, aa, ni a ncɔn ma bonya an ka jamana ma, an ka jamana bɛ bonya a bugu ma dɛ. Donc o la, fo an k'an cogo dɔn de. N'an m'an cogo dɔn, aa, a bɛ kɛ problème ye don dɔ dɛ. Donc an b'o de fɔ ɲɛmɔgɔw ye jamana danbe ko la kosɛbɛ. Ne yɛrɛ ka baara caman ɲɛsinnen don ma, ka tila ka sɛbɛnni ta k'a yira mɔgɔw la, k'a yira mɔgɔw la. E n'u ko k'a bɛ kalan cogo di, n bɛ tila k'a kalan cogow f'u ye, k'a kalan yɔrɔw f'u ye, i y'a faamu, ka tila ka mɔgɔw su k'a da k'a fɔ a kalanni man gɛlɛn, parce que mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ. N'i y'a lajɛ anw ka kan ye, bon, RFI m'a ta nin ye sisan, RFI m'a ta, mais u ye a ta ni mun ye? U ko ko mandenkan. Olu m'a fɔ bamanankan, u m'a fɔ julakan, u m'a fɔ ko kan wɛrɛ, olu ko de ko mandenkan, parce que olu bɛ anw ka jamana kalama ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan. Olu bɛ manden dancɛ dɔn. Waati min na an ka jamana tun bɛ wele ko manden, jamana hakɛ min ye manden ye, olu b'o dɔn ka tɛmɛ hali anw yɛrɛ kan sisan. Waati min na an ka jamana tun bɛ wele ko wagadu, wagadu jamana tun ye jamana hakɛ min ye, olu b'o dɔn ka tɛmɛ anw kan. Waati min na an ka jamana tun bɛ wele ko soso jamana, kurufa jamana, ale dancɛ tun ye min ye, olu b'o dɔn ka saga anw kan. I n'a fɔ Songoyi bɛ ten, Segu fana bɛ ten. Ninnu bɛɛ ye fanga ta ka jamana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamana ba kelenw ye k'a mara. Bon, o y'a sɔrɔ furancɛ, anw ka sous-région fɛn o fɛn filɛ nin ye, furancɛ tɛ an n'u si la, an bɛɛ tun ye jamana kelen ye. Donc u y'a jateminɛ k'a fɔ ko nin kan kelen, a bɛ se ka fɔ jamana 8 de kɔnɔ, i y'a faamu, maa 4.4 miliyɔn ni kɔ de bɛ kan in fɔ. Bon, i bɛ taa sɔrɔ kɔni kanw fɔcogo tɛ kelen ye, parce que n'i y'a jateminɛ, hali n'i taara Segu yɛrɛ dama na, Segu bamanankanw fɔcogo tɛ kelen. N'i taara Bɛlɛdugu, Bɛlɛdugu yɛrɛ kanw fɔcogo tɛ kelen. N'i taara Maninkala, Maninkaw ka kanw fɔcogo tɛ kelen. Bon, kan in ninnu bɛ fɔ anw fɛ yan, a bɛ fɔ Kɔdiwari, a bɛ fɔ Laginɛ, a bɛ fɔ Ganbi, a bɛ fɔ Murutani, a bɛ fɔ Burukina. Hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɔ dɔw ta ma ko julakan, a bɛ fɔ dɔw ta ma, bɛɛ n'i ka kan fɔcogo don. Mais ni ne kɔni taara yɔrɔ o yɔrɔ, dalaminɛna tɛ don ne n'u si cɛ. Hali n'an ka kanw fɔcogo tɛ kelen, an bɛ ɲɔgɔn faamu. Interprète ta ka a fɔ ko n bɛ n'i sara. N bɛ n'i sara. I ka kuma o t'a la dɛ. Walasa an ka mago ɲɛnabɔ bamanan. An bɛ ɲɔgɔn faamu hali n'u fɔcogo tɛ kelen. Donc olu de y'o dɔn ka tila ka kan in ta k'a fɔ ko mandenkan, ka u ka émission bɛɛ fɔ a la pour que nin jamana bɛɛ ka se k'a faamu. Donc ni an ye o jate minɛ, an kan ka segin an kɔ sa, an ka ko dɔ kɛ, ko dɔ waati sera, karamɔgɔkɛ. Ayiwa, an filɛbagaw, faamuyali sɔrɔla nin fɛnɛ na. Hali bi an bɛ taa Bakɔrɔba Jabate fanfɛla fɛ. N ko joli Kuma min bɛ yen nɔ bi, ni o bɛ ka fɔ nko kalannaw, olu caman ka ye cogo la k'a fɔ ni an ka nin kan in dɔ ma ta ka kɛ langue nationale ye, langue officielle ye, k'a fɔ ko an bɔ man di a la. Yala e b'o kan fɛnɛ wa? Ah, ne b'o kan. Bon, a kuma in, an bɛ kuma in fɔ, mais mɔgɔw t'a faamu, parce que dɔw yɛrɛ bɛ ne ɲininka a la ko bon, ni an ye kan kelen ta, an bɛna kan jumɛn ta Mali kɔnɔ k'a fɔ ko an bɛna baara kɛ n'o ye? Est ce que n'an ko an bɛna ka na marakakan de ta ka baara kɛ n'o ye, ko fulaw tɛna dimi wa? Ou bien n'an ko k'an bɛna bamanankan ta ka baara kɛ n'o ye, ko est ce que miyankaw tɛ dimi wa? Ne ko ko non, kanko tɛ o ye, kanko ye ɲɔgɔn faamu de ye. Anw filɛ tubabukan kan. Tubabu yɛrɛ ye san 400 ni kɔ de kɛ mara wɛrɛ kɔnɔ. San 400 ni kɔ, u bɛ mara wɛrɛ de kɔnɔ, olu bɛ k'u mara, u bɛ kan wɛrɛ de fɔ, i y'a faamu? Mais hali o faransi min fana filɛ nin ye, filakan ni marakakan ni kɔrɔbɔrɔkan ni bamanankanw bɛ anw fɛ yan cogo min na, o fana bɛ yen de. O bɛ faransi ye, mais u bɛnna ko dɔ de kan k'a fɔ an ka kan kelen de ta an ka kanw cɛ la, kan min mɛnbaa ka ca jamana kɔnɔ, an k'o ta, an ka baara kɛ ni o ye. U y'o de ta ka baara kɛ n'o ye ka san 20, san 20 ni kɔ kɛ k'a kalan. A kalannen ka ban tuma min na, jamana kanu bɛ mɔgɔ minnu yɔrɔ la, u ka kan kanu bɛ mɔgɔ minnu yɔrɔ la, u sɔrɔla ka kɛlɛ wuli. Maa o maa bɛ anglais ni fɛnkɛw fɔ ka latin sɛbɛn, ko k'a bɛɛ wuli ka b'u ka fanga na. U y'olu wuli ka tubabukanfɔlaw sigi. Donc bi, olu tɛ ka anw mara wa? Voilà. Ayiwa, Bakɔrɔba Jabate, n ko jeli, kɔrɔfɔ laban. N'Ala sɔnna ma, dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ka nin tɔ fɔ. Welekan laban b'i bolo, kuma lasurunyana, tuma banna. N'Ala sɔnna ma. Ayiwa, tabarikɛla, nin bɛɛ ye faso kanu de ye. N'i y'a ye an bɛna sigi k'an bɛ kuma faso danbe kow ni an yɛrɛ ka kow kan, nin bɛɛ ye faso kanu de ye. Donc fasoden ɲumanw, n b'a bɛɛ lajɛlen fo ka barika da k'u ye. Anw ye ɲamakalaw ye, Mali den bɛɛ dama ka kan anw na. Donc min b'an dusukun na sisan, o de ye Ala ka se ka an ka Mali, a ye tɔɔrɔ min sɔrɔ, o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana an sɔrɔ tugun. Wa a tɔ min bɛ yen fana, Ala k'an bɔ o kɔnɔ k'an ka jamana k'an sago ye. Ala sago i sago. I Jabate. Marhaba. Ayiwa, an filɛbagaw, nin bɛ dan sigi n ko ka lase la bi. Ni Ala sɔnna ma, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ k'a fɔ aw bɛɛ ma. Télé Sirifila Jakanso ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen ka foli don ko ka kɛ aw bɛɛ lajɛlen na, aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. Aw ni ce aw ka filɛli la ani aw ka kulomajɔ la. Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na. Aw ni jɔ, Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama.